dima. Banani de doigt balé on les va boire dima. Il quand Philippe Bejo, nous de bosser sans ça quand tu vas vous attaquer. Wallahi billahi hatem banani hatem fanini. C'est ça, on appelle ta parole, ta pluie par terre. Mais il y a tout à vous et bananina. Ah non, il ne faut pas faire bagarre. Il est là, il est là. Donc, on est banani monake. Ah, on est bon, on est au bout de Kemo. Je sais qu'à faire des cas, ça m'a fallu banani. Non, des fois, il faut pas aussi. Banani, vous, quand fait Kalia Kuma. Ah, Philippe mondial. Ouais, il me laisse la public ma café. Et alors? Eh, aïe. Ça va au Golum. Ah, oui. Ni mo bola ko banani ni na vidéo yemba ti ka vidéo partager na mur ça fait il nous discuter mon banani mais lui on lui fait banani na ta so yo ko mi ugo ye drogu yo mais argument au bolo ni mo ni desera ibe ni ko ele ma on ni yo be ni ko parce que argument est au bolo on ne va pas aller me bloquer. Ne tout bloquer. Les boutons où il y a des les boutons où il y a des qualités modèles ni mon kanga tout les boutons tu n'as pas ça à débloquer mais les touches bloquées les boutons comme beaucoup comme panini wa départ là depuis Jena nana Erozola Jena be kuma abaya contrôle ibaro Jena jabili Erozola mandi kumina Jena ka vidéo début Jena be kuma fait ça na ka wuli ka ba kuna na yere ta be jabine te yere wuli Jena be fait fois sigito vidéo là sani vidéo ka tika yere kile ba be Jena be kuma ba yere contredit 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 Jena be kuma yere sonenta de la kuma beni ba cha ka vidéo bebete parce que yere ba do asile no galon de la galon diviser wa tefe mo aminu be ka flek ka fem fo mi be do lu gashila chentiki traketi ni be chien fo be do gashila japo ni ma so me be ke fanatique il ba fo ki be satisfait il pese yo e de pe be vidéo que la ma delika chien fo e chien fo ali kiama Jena ne be se ke kan kemegia ka keme flagia et te se ga almeta sama Neni général public qui n'est pas. Bé fache bekacha. Bé bache bekacha. Dine nyamoro beche dine jamakacha. Antanyere éduqué, anganyere mara. Jena ka foi ma boy rezo inale. Kon numa me koy. Akera 2018 la encore ya nessa. 2018. Ne a fo ngone wara de kunu nga soro kanensi ne bebo s'il te plaît quelle est donani dongli dans la fin feche nya boni peche safika fanu yenga la pemne marambataw yenga la pemne ne femi da dubli mamga erezo ka madam ko ne mi da marambaka erezo sosola ni mo ba fo erezo la kute ya fanu umbala maramba fanu ba Nyemi da melekani nga mada do ndala ka bono mado fo nyere be madwe ne mi nga safia tula ne ma nyo fo bingima mais ne ma deliko nous défendre nous défend vite fait ma bloquer bo uye kwa bingini fanu ne bloquer bo uye kwa wa me farado mi ma fenga ula katade aw yen keledi kandi leader werama moi c'est pas grave ndo na nyema ninga horonya nyesi ayota ko erezola ko ne ninga wara baya ko ne be sira mo kele miye ko ya wi ay ne be oronya de fe auto senena ne ka oron denya de be senena auto senena ne dambe de be senena auto senena ne ka barka de be senena wa bine ayira monde entier nyena au ka live sanfe ko femi dona nini au ni nyoche ko binane kani o benebo o kofe
fanini mi y'a ja aw b'a kɛnɛ la a yirala bi ko fɛn min tun n'aw cɛ aw jo t'a la aw bagara ma fanini min kɛra live m'o tɛ o fanini min kɛra live m'o tɛ o mɔgɔ ma se ka sɔrɔ live in kan k'a fɔ ko Umu Bala e de fɔlɔ ye nin kanw na o la anw ye nin k'i la aw de kɛra fitirima wale ye ne ma aw de kɛra wale ɲuman dɔnbali ye ne ma wa ne de ye hɔrɔn ye danmɛma de ye ne ye o ye n bɔ wa aw bɛ sigi ka nenitaw jaabi aw ye nkalon min danna bi n jɛra bi nɔgɔ kora ka bɔ n na wa n wasalen don bila ye kɛ n wasalen don bi kuma ma sɔrɔ mɔgɔ si da ka kuma fɔ awɔ Fatima a ka partageli kɛ c'est pas un problème ça ne de tɛna don kɛlɛ la n'olu ye olu kama tɛ dɛ n banna fɛn dɔ de ma réseau la o de ye tɔgɔtigi neni ye n'olu kɛlɛla n b'o kɛ o kama n t'u jaabi ni ne ko ko n b'aw kɛlɛ vous êtes trop petit matière t'aw la saveur t'aw la goût t'aw la ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la aw cɛla ko ne bɛ min neni ko mɔnɛ bɛ bɔ ne la n ɲɛ t'o tigi la hali ne b'aw ka artiste min neni a neni tɛ mɔnɛ bɔ ne la parce que ne fa ye légali min ye o tigi t'u fɛ yen fɔlɔ ne ba ye niveau min ye o tigi t'u fɛ yen fɔlɔ n b'a kɛ ka mɔnɛ dɔ de bɔ n dusukolo la mais a tɛ n dusu da quoi parce que u tɛ ne kabila ɲɔgɔn bɔ mɔgɔ min bɛ ɲɔ susu ne fa ka du kɔnɔ ka dumuni sɔrɔ ka taa di denw ma n'o den kɛra fɛn n'olu jamana k'olu bɛ ne fa ni ne ba ne tɛ se k'o kɛlɛ kɛ quoi a bɛ min nɔfɛ a b'a kɔrɔ faamu ne baba ye suman kalaman di mɔgɔ minnu ma bisabililayi n'olu jamana n'olu ko k'olu bɛ kɛ ne fa ni ne baw nɛnibaga ye o fɛnɛ ye ala la jarabi dɔ ye diɲɛ kɔnɔ an bɛ to ala kɔfɛ o ko la ni saya ma kɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ d'accord voilà a fɔra de videomaniw aw bɛɛ ka video minɛ ka jɔ yɛrɛ ne ye videomani de ne ma réseau sɔsɔ kɛlɛ daminɛ bi wa ne ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na réseau la jeliko tɛ bi jeliko tɛ sini wa ne bɛ n ka kɛlɛ kɛ wa mɔgɔ si kana don a la mais n'i ye n neni n bɛ jeli karisa neni parce que an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jeliko de la jeliko kɛlɛ nege de bɛ e la halisa wa aw bɛɛ bɔra bi aw taara yira live sanfɛ k'a bɛ kɛlɛ min na k'aw ka kɛlɛ don dɛ parce que aw ma pɛrɛn kɛlɛ in jɔli kama kalasi kelen de ye tiɲɛ fɔ bon ci bɛ mɔgɔ la m'a fɔ a ye n ko bi ma fini bila a bolo a filɛ. Salaamaaleykum salaamaaleykum n ka vidéo n b'a adressé la président de la république la n'o ye Bɛkɛ ka bɔ bi ka yafa ɲini Bɛkɛ. a ka bole musɔrɔni a ka bole kunnabirini o de kunnabiri tere jugunin tɛ bɔ a kun don o don a bɛ bɔ ka na mɔgɔw bilen n'a ye parce que souvenir ɲuman tɛ o n'a y'a ye dɔrɔn a ka jinɛ bɛ jigin. k'a fɔ ko n ye nin min kɛ de b'a don fo bi nimisara depuis mana Mali la nimisara n dusu kun mana bɔ cogo o cogo n kun man ka kɛ ka nin parce que n fa fila de don et puis an ka jamana ɲɛmɔgɔ de don n kun mana dimi cogo o cogo n kun man ka kɛ k'a dɔgɔya parce que n ka dɔgɔyalima mɔgɔ tɛ donc n bɛ bɔ bi ka yafa ɲini Ibeka fɛ ka yafa ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka yafa ma ala kama a kira kama ko bɛɛ ka yafa ma sunkalo kama k'a fɔ sunkalo kama e bɛ sunkalo dɔn e m'a fɔ ko ala tɛ tiɲɛ ye ɔ e ɲɛ gana e y'a dɔn ko sunkalo kalo bɛ kuranɛ kɔnɔ Ibeka yɛrɛ k'a ka yafa ma ala kama kira kama sunkaloba in bonya kosɛbɛ ko wa ko nimisara n'ala sɔnna a ma a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ n sɔrɔ tuguni ka d'a kan depuis don min na n ye nin min kɛ fo bi. nin ye Bolebugu kɔnɔna de ye Bolebugu a ye nin kɛ k'a to Bolebugu sigi la mɔgɔ nɛnifɛn ye dɔ wɛrɛ filɛ
dɔw b'a la ko u bɛ bɔ CDR la. Ayi kelen don. Sɔmi ni muso in de bɔra a kama a kuma mais ne ta video n tɛ k'a ye quoi ne ta n ti k'a ye solo zikiri solo muso o ni ne de bɔra a kama a wagati. Ni kɛlɛ ma kɛ sebaga tɛ dɔn. Kɛlɛ ni sebaga e bɛ se mɔgɔ dɔ de la yan wa ka sira i kɛlɛkɛɲɔgɔn ɲɛ i ye aranfɔri sɔrɔ k'i dɛmɛ min ka kɛlɛ la o de ye kɛlɛ setigiya ya ti ju nana parce que i taara mɔgɔ dɔw sɔrɔ olu ko k'u b'i soutien ka Umu Balayi kɛlɛ i bi bɔ ka n'i biɲɛkulu bila ko ni kɛlɛ ma kɛ sebaga tɛ dɔn ɲɛnɛ e bɛ se ka sɛnɛ la kɛlɛ la i boda ta i k'a fɔ ko bɛɛ ka don ko ka to an fila ni ɲɔgɔn cɛ i boda la bɔ i k'a fɔ ko fɛn fɛn ko k'a bɛ n'i dɛmɛ ko ka ne kɛlɛ k'a bɛɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ i biɲɛbulu la bɔ k'a fɔ tan n'i bɛ se jɛnɛ a kɛ bajɛgɛ biɲɛ kama i ka bɔ k'a fɔ ko fɛn fɛn bɔra k'u bɛ n'i soutenir kɛlɛ la k'u bɛɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ n'i da bɛ se jɛnɛ sɔgɔdo bɔ i k'a fɔ jama ye ko ne jɛnɛ yɛrɛ de mago bɛ Umu Balayi la n kelen n'a kelen an ka kɛlɛ n'i sera k'a kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ si kana na Umu kulo mɔgɔ kana a cɛ kulo mɔgɔ kana a den kulo mɔgɔ si ka n'i da don kɛlɛ in na a ye kɛlɛ to ne jɛnɛ yɛrɛ ni Umu ma ne bɛ se kɛlɛ in kɔrɔ sinon n'aw ye kɛlɛ in sama bingini b'a ta sɔrɔ la parce que mɔgɔ dɔ don n'a ka fa wulila a bɛ taa artiste de la comme aw ye fanu de a ye bɔ kɛlɛ kɔnɔ jɛnɛ e ma maloya ka yɛlɛ kalasi ka layifu ka bin n'i biɲɛbulu ye k'i b'a biɲɛ ta ka na bingini fanu bila kɛlɛ la tuguni ya e bɛ bingini fɛ ya cɛ ba i b'a biɲɛ minɛ i tɛ bingini fɛ ne bɛ bingini fɛ i yɛlɛ ne kalasi fɛ yen i tun b'a fɔ kalasi aw bɛ nin acte minɛ yan ne jɛnɛ ya a bonyana ne ma ça montre votre considération pour moi mais ni deni mena ne jɛnɛ ka di ne fɛ aw bɛɛ ka bɔ n'a cɛ n kelen n'a k'a kɛ jɛnɛ ne kun bɛ kɔlɔsi bila i ye fo la n b'i wele n ko champion maître cɛ ye boda de bodaw ka boda de ye biɲɛw ka biɲɛ de ye wa biɲɛ kɔnɔngɔn kɔnɔ den de ye e ma bɔ biɲɛ duman kɔnɔ e ma ye jiwo taara ne fa ye cogo min saraka di i bɛ n'i sigi biɲɛ kan mɔgɔw ka live kɔnɔ ko parce que sisan e ye mɔgɔw sɔrɔ u bɛ e dɛmɛ ka dɔ kɛlɛ e bɛ bɔ ka t'i biɲɛ ta ka muso dɔ siri ka n'i sigi ko kɛlɛ ma kɛ ko sebaga tɛ dɔn e b'a biɲɛ bɛ se mɔgɔ dɔ la e bɛ se jɔn na e n'an zume den e bɛ se kɛlɛ de la ka mɔgɔw bila kɛlɛ la ka don so kɔnɔ ka t'i sigi o kɛlɛ e de la ka ne ka renfort ɲini kɛlɛ la san joli ko ne de sigilen don n taatɔ b'i ba biɲɛ terrasse n segintɔ b'a terrasse wa foyi t'a la e ma sɔn jɛnɛ i sɔn nin tɛ wa bon i taara i jigi da mɔgɔ minnu ka live la parce que i ye renfort ye t'a fɔ ko renfort k'i sen bɔ kɛlɛ la k'a bɛ i ne de cɛ nun b'i ba biɲɛ ci nun t'i ba biɲɛ ci i bɛ b'o kalama sisan saraka di t'i sigi bodaya la parce que mɔgɔw taara yɛlɛ live la e nalen kalasi ka live kan e kun kan k'a fɔ de ko a tɛ girin-girin k'aw ye ne jɛnɛ bonya ko n y'a ye bi de k'aw bɛ n fɛ ko mais n bɛ fɛ aw ka bɔ ni Umu Balayi la cɛ n ka Umu ɲɛ bɔ n yɛrɛ la cɛ jɛnɛ ne tun b'a fɔ la n'i ye musokisɛ ye sa ne tun b'a fɔ la n'i biɲɛbulu i ka kulusi fa sa mais ale ye biɲɛ kilancɛ to ko e ka kulusi kɔnɔ e bɛ n'i sigi yan ɲɛnɛ pɛn musow ka bɔ e fɛnɛ ka bɔ mɔgɔw dilanna ka tɔ min to mɛlɛkɛ kunnakon dɔ ye fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ e jɛnɛni ye e fɛnɛ bɛ n'i sigi biɲɛ kan k'e b'a dɔn ta ko ka bɔ tan juguya ni egiri bɛɛ bana min na o y'o di kelen ma i sigilen don n'o b'i kumaya la fo ye fa di la i bɛ taa mɔgɔw labɔ i kɛlen ka défense talaw sɔrɔ sisan a tɛ girin-girin mɛ n kɔkɔrɔ n bɛ taa n sigi n bɛ Umu Balayi la minɛ n'i bɔra tuguni n b'i boda ci dɛ i biɲɛ bɛ fara dɛ kɛlɛ tɛ nin ye dɛ fɔra k'i ka bɔ fuga denya de la réseaux sociaux nin kan dɛ fɛn min ɲinini fɛ i m'o kɛ fɔlɔ dɛ a fɔra de ko bɛɛ ko artiste ko kɛlɛ banna ko bɛɛ ka fanuko kɛlɛ kɛ fanuko kɛlɛ jɔ ko ka yɛrɛko kɛlɛ kɛ o yɛrɛko kɛlɛ i taalen n'i biɲɛ de bila mɔgɔw da la ko f'olu ka kɛlɛ k'i ye o tɛ se ka to sɛnɛ yan dɛ k'i biɲɛ de ta k'i biɲɛ gɛngɛlen bɔ muso ka jama la i ka bɔ i kana kɛlɛ kɛ musokisɛya kɛlɛ
tɛ se o fugaden tɛ se k'a kɛ o e tɛ se o jɛnɛ sɔgɔnɔgɔ e tɛ se k'a kɛ parce que e ye fugaden de depuis e wolola e kelen ma kɛlɛ kɛ o de fɔra wa i bɛ k'o de yira perede i bɛ taa don denmisɛnninw cɛla wee ayi biɲɛ bolo k'i kelen de ka bɔ o de fɔra i ye k'i ka jama la don i kelen ka bɔ miirise mais tu peux pas o tuma na i ju nana a tɛ se o jɛnɛ tɛ se koyi jɛnɛ e tɛ se ka bɔ ka na kɛlɛ kɛ yan i y'a yira bi tuguni k'e ye fugaden de don o don f'e ka kɔkɔrɔdonbaga sɔrɔ kɛlɛ la sinon e tɛ kɛlɛ kɛ o ye mun dangaden sugu ye mɔgɔ molobali kɛlɛ ɲamadenya kɛlɛ sarantandenya kɛlɛ wa binini i ye kungo sɔrɔ dɛ nin t'a dulonnen b'i la dɛ wa i tɛ lafiya dɛ i fa binini jɛnɛ ko k'i fa nɛni tɛ jɔ réseau la i ba nɛni tɛ jɔ nin ye sogo kɛ dɛ wa i ka fatɔ groupe mɔgɔw b'a fɛ a kan dɛ u ko k'o de ka di ye k'i fa n'i ba ka continuer ka nɛni k'ale b'o de fɛ aw siga diɲɛ ka kalan ala ko ko umu yɛrɛ ye min ye fatɔ ale kɛnɛyara ale bɔra ni manamana diɲɛ in na mais bingi kɔni fali bɛ lafiya e tɛ lafiya safi ka fanu tɛ nɛni na bilen mashallah marambataw olu donna mashallah bingini e de ka jɛkulu kɛra nin ye bi dɛ k'u tɛ nɛni dabila o tuma anw b'u filɛ awɔ mais jɛnɛ n'i ye muso ye sini video kɛ ko bɛɛ ka bɔ i nun bɛɛ ka kɛlɛ la i b'a lajɛ ni i b'a biɲɛ cilen t'a ci bɔ i k'a fɔ ko face à face